Asimi Goita cɛ mun ka fɔta a n'a ka kɛta b'a hakili jigi farafinna cɛ belebele tɛmɛnenw caman na. Nanzaraw dɔw b'a wele ko Monsieur Non, ko cɛ mun ko ko ayi. Cɛ mun ko n'ale dɛsɛra ko kɔrɔ ye ko Mali denmisɛnnin bɛɛ de dɛsɛra. Cɛ mun ka kɛtaw a n'a ka fɔtaw a bɛ ka kunkɔrɔta di farafinden caman ma bi bi in na diɲɛ kɔnɔ. Cɛ kelen mun ka baarakɛta bɛ ka kunkɔrɔta di maliyɛnden caman ma an bɛ don min na komi bi. Cɛbakɔrɔ kelen mun ka kuma man ca nka ka kɛwale ka girin. Anw bɛna dɔɔni fitinin f'i ye nin cɛ in kan. O tɛ video in lajɛ fo ka se a laban na. Lala i na bɔ fɛn dɔ kalama i tun tɛ mun kalama Asimi Goita ka ko la. Sabu so dɔn yiri dɔn yɛrɛ dɔn de ɲɔgɔn tɛ dɛ. An kan yɛrɛ n'i y'a ye an ka jɛɲɔgɔn la an bɔra jɛɲɔgɔn dɔw la k'a fɔ k'e nin e n'a ma ka kan o tɛ dɛ. N'i y'a sɔrɔ i bɛ k'i yɛrɛ n'i y'a sɔrɔ dɔ bɛ gɛlɛya la a tɛ se i ka sɔrɔ parce que olu fana ka nafa sɔrɔ sira de b'o la. Dɔ bɛ balo dɔ joli la n'e b'a dɔn ko nin tigi b'a bolo joli la i k'i yɛrɛ minɛ a bɛ kɛ de la dɛ. N'i siranna k'o fɔ i siranna k'o kɛ mɔgɔ si tɛ dɛmɛ baara la. Olu tɛ taa anw tɛ taa mɔgɔ dun bɛ ka bɔ ɲɔgɔn na a don mɔgɔ 70 ɲɔgɔn na olu ɲin tora a la. An bɛ se ka sigi olu lajɛ parce que jamana sanfɛla mara b'olu de bolo radar b'u bolo misiri b'u bolo. N'i ma wuli ka yamaruya ye ni ko in min sɔrɔ i kungo ye dɛ. Sisan o de banna pewu. Asimi Goita bangena Mali la tubabu san 1983. A fa tɔgɔ Bakari Goita. Ala y'u ka kalifa minɛ a la avril kalo tile 9 tubabu san 2023. O yɛrɛ fana tun ye finitigi ye n'a ye Mali finitigiya kɛ fo ka taa se a ka retraite ma. Asimi Goita bɛ diinɛ la n'a bɛ f'o ma ko silamɛya diinɛ. A furumuso tɔgɔ Lala Jalo ni maliyɛnw b'a fɔ a ma ko Vaideyi. A ka denmisɛnninya kɔnɔna na a ye kalan kɛ Mali finitigi denmisɛnninw bɛ kalan yɔrɔ min na n'a bɛ f'o ma ko Prytanée militaire de Kati. A tilara Kati Prytanée la a tagara ekɔliso wɛrɛ la tuguni n'a bɛ f'o ma ko EMIA école militaire inter armes de Kulikoro n'o fana b'an ka finitigi kɔrɔbalenw de kalan. Asimi Goita bɛ faamaw ka bolofara la bolofara mun de ɲɛsinnen don duguma kɛlɛ kɛbagaw ma ni nanzaraw k'o ma ko armée de terre. A tilalen a ka ekɔli la u y'a bila ka taga Gawo tubabu san 2002. O kɔfɛ a taara san 3 kɛ Kidal a ka baara hukumu kɔnɔna na ka tila ka san 2 kɛ Mali ani Algérie dancɛ la. Dakuruɲɛ damadɔ a ye san caman kɛ Mali kɔrɔnfɛ jamanaw kan. Kidal b'o la, Gawo b'o la, Tombouctou b'o la, Tessalit b'o la, Menaka b'o la. O la tubabu san 2014 a donna finitigiw ka bolofara dɔ la n'a bɛ f'o ma ko finitigi kɛrɛnkɛrɛnnenw ni nanzaraw b'a f'o ma ko force spéciale. Ka ta tubabu san 2016 la ka na bila a 17 la ale de tun ye kɛlɛbolo ɲɛmɔgɔ ye minnu tun bɛ ka lakana sabati an ka dugu la n'a bɛ f'o ma ko Sofara. Kabini tubabu san 2018 ale de kɔni y'an ka finitigi kɛrɛnkɛrɛnnenw ka ɲɛmɔgɔba ye ni nanzaraw k'o ma ko force spéciale. A ka wulikajɔ a ka baara kɔnɔ a n'a ka cɛsiri a ka baara kɔnɔna na o kɛra sababu ye ka waleɲuman dɔn o jɔnjɔnw caman sama ka se Asimi Goita ma. O jɔnjɔn ninnu dɔ ye médaille des Nations Unies au Darfour, médaille Croix de la valeur militaire, médaille commémorative de campagne, médaille de la défense française avec échelon or, médaille de mérite militaire. Asimi Goita ka kɛlɛ kalanni a ma dan Mali dɔrɔn ma a y'a kɛ diɲɛ jamana wɛrɛw kan. Gabon b'o la, Allemagne b'o la, États-Unis b'o la, France b'o la. Tubabu san 2020 kɔrɔnfɛ kɛlɛ maliyɛndenw ka faga binganikɛlaw fɛ sɔrasiw ka faga binganikɛlaw fɛ gɛlɛya ani dunkojugu o nana maliyɛnden caman de dusu labɔ fanga kɔrɔ fanga min tun bɛ Mali kunna o waati n'o de ye Ibrahim Boubacar Keita ka fanga ye. O hukumu de kɔnɔna na maliyɛnden caman tora ka bɔ ka fara ɲɔgɔn kan k'u kan labɔ ka fɔ Ibrahim Boubacar Keita ka fanga ye ko a ka taga. Maliyɛnw ko wulikajɔ banbali de senfɛ Asimi Goita a n'a ka cɛden 4 olu fana farala ɲɔgɔn ka jɛkulu dɔ kɔnɔ n'a bɛ fɔ o jɛkulu ma ko CNSP, Comité national pour le salut du peuple. O CNSP ani fasodenw ko wulikajɔ de senfɛ Ibrahim Boubacar Keita a ye fanga bila utukalo tubabu san 2020. O CNSP o cɛden dɔ ye colonel major Ismaël Wage n'ale de ye minisiri ye mun ɲɛsinnen don bɛn ni kelenya ani fɔ ka bɛn maliyɛnden bɛɛ lajɛlen ni ɲɔgɔn cɛ. Colonel Malik Diaw n'ale de ye CNT ɲɛmɔgɔ ye. CNT o bilara an ka kumaso bulon nɔ la ni nanzaraw b'a fɔ ma ko l'Assemblée nationale. Colonel Sadio Kamara n'ale ye minisiri ye mun ɲɛsinnen don lakana ma. Colonel Modibo Kone ale ye ɲɛmɔgɔba ye
ɲɛmɔgɔ minnu de ɲɛsinnen don fanga lakanani ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la. Utukalo tile 19 tubabusan 2020 Asimi tɔɲɔgɔn ye Asimi Goita sugandi ka Asimi k'u ka ɲɛmɔgɔ ye. O la CNSP ka wale fɔlɔ kɛra mun de ye utukalo tile 24 tubabusan 2020 o de kɛra ka Asimi Goita ka sugandi ka kɛ Mali jamana ɲɛmɔgɔ ye n'an b'a fɔ ma ko camancɛ fanga ɲɛmɔgɔ. Asimi Goita ko o fangata kɔni o ma bɛn diɲɛ jamanatigi caman ma. Kɛrɛnkɛrɛnnenya la a ma bɛn Faransi jamanakuntigi ma ani Mali yɛrɛ bɛ jɛkulu min kɔnɔ farafinna tilebiyan fan fɛ n'o bɛ fɔ ma ko CEDEAO. O de hukumu kɔnɔna na u nana ɲangili caman ta ka Mali sɛgɛrɛ. O ɲangili ninnu dɔ ye ka CEDEAO jamanaw ani Mali jamanaw dancɛw datugu, duguma dancɛw b'o la ani sanfɛ dancɛlaw b'o la. Dakuruɲɛ kelen na ka Mali ɲangi foyi tɛ don Mali la ani fɛn fana tɛ bɔ Mali la fo n'a bɔra fɛn damadɔninw na n'o ye misali ye furakɛli minɛnw ani dɔgɔtɔrɔ furaw ye. Ni ɲangili ninnu kɔni waati la a ma nɔgɔya maliyɛndenw ma nka maliyɛndenw fana ma sɔn k'u ka jamanakuntigi labila n'o de ye Asimi Goita ye. CEDEAO ka ni ɲangili ninnu kɔni a wulila ka bɔ Mali kan. Asimi Goita kɛlen ka Nbandaw sugandi Septembre kalo tile 25 tubabusan 2020 k'o kɛ jamana ɲɛmɔgɔ ye. Asimi yɛrɛ sugandira o don kelen na ka kɛ jamana ɲɛmɔgɔ ka dankan ye n'a bɛ fɔ ma ko vice président. Nka mai kalo tile 24 tubabusan 2021 Bandaw ka marabolo ɲɛmɔgɔ sugandili n'o de kɛra Moktar Wane ani minisiri tɔw sugandili de senfɛ olu nana Asimi Goita ka cɛdenw dɔw bɔ u nɔ la n'o de tun ye Modibo Kone ani Sadio Kamara. O wale in kɔni a ma bɛn Asimi Goita ma sabula a y'a yira k'a fɔ ko marabolo ɲɛmɔgɔ sugandili ani marabolo minisiri tɔw sugandili ko ale da kan ka don o ko in na. Ko Nbandaw dun ye o ko in kɛ k'a sɔrɔ a ma sara ale la. O la o kɛra sababu ye a ye fanga bɔsi Nbandaw la ka tila ka marabolo ɲɛmɔgɔya k'o bɔsi Moktar Wane na. O de la mai kalo tile 28 tubabusan 2021 Asimi Goita a ye marabolo ɲɛmɔgɔya kalifa mouvement na n'a bɛ fɔ ma ko mouvement du 5 juin ni dɔw k'a ma ko M5 RFP. Jɛkulu M5 fana ye danaya ta ka da mɔgɔ min kan k'o bɛ se ka fangabolo ɲɛmɔgɔya ɲɛ o kɛra Dr Choguel Kogala Mayiga ye. Juin kalo tile 7 tubabusan 2021 Asimi Goita yɛrɛ y'i sigi Mali jamana ɲɛmɔgɔya la. Asimi Goita kɛlen k'i sigi Mali jamanakuntigiya la a ye ɲɔgɔn ye ba dɔ boloda Décembre kalo tubabusan 2021 ɲɔgɔn ye la maliyɛnden bɛɛ lajɛlen bɛ se k'i yɛrɛ sɔrɔ ɲɔgɔn ye mun kɔnɔ ni nanzaraw b'a fɔ ma ko Assise nationale de refondation. O ɲɔgɔn ye kun tɛ dɔwɛrɛ ye ka kuma faso bɛ se ka bɔ gɛlɛya kɔnɔ cogo min an bɛna mun ni mun de sigi sen kan. Camancɛ fanga a kan ka ban waati jumɛn a bɛna kalo joli de kɛ walima a bɛna san joli de kɛ o kumana o bɛɛ lajɛlen kan. O ɲɔgɔn ye ninnu kɔni bannen camancɛ fanga nana yira k'a fɔ ko ale bɛ to a nɔ la ka san 5 kɛ walasa ka fɛn dɔw sigi sen kan jamana kɔnɔ. Nin fanga bɔsiko filanan jamanakuntigi la ani camancɛ fanga ka nin san 5 ko a nɔ la o kɔni kuma ma da CEDEAO jeli la. O la a tilara ka ɲangili kura wɛrɛw ta ka Mali sɛgɛrɛ tuguni. O de dɔ kɛra janvier kalo tubabusan 2022 ka CEDEAO jamanaw daw tugu Mali ɲɛ ka Mali ka wari bloqué CEDEAO ka banki belebelebaw kɔnɔ n'a bɛ fɔ ma ko banque centrale. CEDEAO jamanakuntigiw ka lasigiden minnu bɛ Mali la k'olu lasigidenw bɛɛ lajɛlen wele u ka bɔ Mali la. Union européenne n'o ye Europe jamana damadɔw de fana faralen ɲɔgɔn ka jɛkulu dɔ kɔnɔ olu fana ye ɲangili ta nka olu ka ɲangili a taara ka kɛ ka Asimi n'a ka cɛdenw de sɛgɛrɛ. O ɲangili ninnu de ye ko nin cɛ 5 si k'u ka n'u sen cu Europe jamana si kan. Awa ko n'a y'a sɔrɔ ko wari maralen don Europe jamana banki dɔ kɔnɔ ko o Europe jamana banki ko k'o bloqué. Awa ko Europe jamana si fana kana se ka wari di ninnu ma k'i b'u dɛmɛ baara hukumu kɔnɔna na. Faso ka baara ani faso ka wuli k'a jɔ a sen kan o hukumu kɔnɔna na Asimi Goita a nana yamaruya di ko ka sariya sunba gafe ko k'a sɛbɛn kura ye tuguni. O sariya sunba gafe o sɛbɛnna ani o kalafiliw fana kɛra juin kalo tile 18 tubabusan 2023. O kalafiliw y'a yira ko n'i ye jamanadenw ta ko 100 o 100 ko 97 ko awɔ k'u sɔnna ni sariya sunba gafe in na. Asimi Goita ka tajuru sara bere janvier kalo tile 24 tubabusan 2022 Asimi Goita ye opération Takuba ko o cɛden dɔw gɛn ka segin u dontɔla Mali la. Hakili lajiginna force Takuba ale ye Europe jamana ka finitigi kɛrɛnkɛrɛnnenw ye minnu nana Mali dɛmɛ a ka kɔrɔnfɛ kɛlɛ la. Mali ɲɛmɔgɔw ka nin Takuba cɛden kura ninnu gɛnni ka segin u kɔ o ma sɔrɔ dɔwɛrɛ la Mali ɲɛmɔgɔw y'a yira k'a fɔ k'u natɔla k'u ma sara Mali ɲɛmɔgɔw la. Ni kɛlɛkɛcɛ ninnu kɔni wulu gɛnni ka segin u kɔ Mali fɛ a ma bɛn Faransi ɲɛmɔgɔw ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la u ka minisiri minnu bɛ yen nɔ n'a ɲɛsinnen don
jamana kɔkanko ma n'a bɛ fɔ o ma ko Jean-Yves Le Drian. Janvier kalo tile 27 tubabusan 2022 o Jean-Yves Le Drian de y'i kanto transition ɲɛmɔgɔw ma k'u ni fanga in k'u n'a man kan awa k'u ka ko kɛtaw k'u ta kɔlɔlɔ bɛɛ lajɛlen dɔn. Nin kuma in kɔni tajuru sara bere kɛra mun de ye transition ɲɛmɔgɔw fɛ o de kɛra janvier kalo tile 31 tubabusan 2022 ka tile 3 dakun de di Faransi ka lasigiden mun sigilen no Mali la n'a bɛ fɔ o ma ko Joël Meyer k'a ka Mali bila. Assimi Goïta a ko opération Barkhane fana ka taa ka bɔ Mali la. Opération Barkhane hakili lajiginna o ye Faransi ka kɛlɛkɛcɛw dɔw ye minnu tun nana Mali dɛmɛni na a ka kɔrɔnfɛ kɛlɛ la. Opération Barkhane o kɔni olu fana y'u ka minɛnw cɛ février kalo tile 17 tubabusan 2022 ka bɔ Mali la. Assimi ko MINUSMA fana ka taa ka bɔ Mali la. MINUSMA ale ye ONU ka kɛlɛkɛcɛw ye minnu de kɛrɛnkɛrɛnniyara ka ci Mali ma kabi tubabusan 2013 Mali dɛmɛni na a ka kɔrɔnfɛ kɛlɛ la. Hakili lajiginna ONU ni dɔw k'a ma ko ONU n'o de Organisation des Nations Unies o ye diɲɛ jamana 193 faralen ɲɔgɔn kan jɛkulu belebeleba mun kɔnɔ. MINUSMA ka Mali bila o kuma fɔlen MINUSMA kɔni y'a yira k'a fɔ ko ale n'a ka minɛnw cɛ ka bɔ Mali la yanni décembre kalo tile 31 cɛ tubabusan 2023. MINUSMA gɛnni de hokumu kɔnɔna na ka bɔ Mali la an ka minisiri mun bɛ yen nɔ n'ale ɲɛsilen don jamana kɔkanko ma n'u b'a wele ko Abdoulaye Diop ale y'a yira k'a fɔ ko san 10 MINUSMA kɔni a bɛ Mali la ko a nɔ bɛrɛ kɔni ma ye. Assimi Goïta kɔni a y'i mabɔ Faransi jamana la ka gɛrɛ Rusi jamana de la n'o jamanakuntigi ye Vladimir Poutine ye. Ani Rusi jamana kɔni u y'u bolonɔ kɛ bɛnkan caman na u ni ɲɔgɔn cɛ. O bɛnkan ninnu dɔw ye ka lakana sabati Mali kɔnɔna na ka Mali finitigiw k'u kalan kɛlɛ la ka kɛlɛkɛminɛnw san n'o ye duguma kɛlɛkɛminɛnw ye ani sanfɛla kɛlɛkɛminɛnw ye. Mais kalo tile 15 tubabusan 2022 Assimi Goïta ye Mali sama ka bɔ jɛkulu la n'a bɛ fɔ o ma ko G5 Sahel. Hakili lajiginna G5 Sahel ale ye farafinna Sahel jamana 5 de faralen ɲɔgɔn kan minnu ka laɲini ye taaɲɛ ye ani lakana sabatili ye u ni ɲɔgɔn cɛ. O jamana 5 de tun ye Mali, Mauritanie, Niger, Burkina Faso ani Chad. A ye Mali sama ka bɔ jɛkulu in na n'o de ye G5 Sahel ye ko sabula k'u ka ɲɔgɔn ye ba dɔ de tun bolo dalen don awa k'o tun labɛnnen don ka bɛn ni février kalo tubabusan 2022 de ye ko o tun kan ka kɛ Bamako de. Ko jɛkulu dun y'i pan Bamako kunna ka t'o kɛ dugu wɛrɛ la. Septembre kalo tubabusan 2023 Mali, Burkina Faso, Niger u farala ɲɔgɔn kan k'u bolo di ɲɔgɔn ma ka jɛkulu dɔ sigi sen kan n'a bɛ fɔ o ma ko l'Alliance des États du Sahel. O bolodi ɲɔgɔnma in ale bɛ lakana ani ɲɔgɔn dɛmɛ de kofɔ u y'a wele ko la charte du Liptako Gourma. An k'an da don Assimi Goïta ka baara damadɔninw na a ka Mali kurajɔ hukumu kɔnɔna na kabini n'a sigira fo kana se anw ka nin video in kɛ tuma ma. Jateminɛw kɔni y'a yira k'a fɔ ko kabini Assimi Goïta kɔni ko a sigira ko a y'a ta kɛ kɛlɛkɛminɛnw camanba kɔni sanni ye ka di Mali kɛlɛkɛcɛw ma. Duguma kɛlɛkɛminɛnw o b'o la ani sanfɛ kɛlɛkɛminɛnw fana b'a la. Ka Mali polisiw k'u jate Mali militaires fɛ ni nanzaraw b'a fɔ ko la militarisation de la police nationale. Ka kɛlɛkɛcɛw camanba ta denmisɛnninlamɔgɔw la k'olu don finitigiw fɛ n'a bɛ fɔ o ma ko recrutement. Dakuruɲɛ kelen ka armée Mali kɔni ka a jɔ a sen kan a y'o kɛ a ka baara fɔlɔ ye. Ka kɛlɛkɛminɛnw camanba san ani ka armée Mali ka a jɔ a sen fila kan o fana kɛra sababu ye armée Mali fana ye Mali dugu caman bɔ jugulamɔgɔw bolo. Ko Assimi Goïta ko a ye foraji mun sen an ka sigidaw bɛɛ lajɛlen na ko o ka ca ni foraji 300 ye walasa ka se ka jiko nɔgɔya maliyɛnw ma. A ye Comatex a y'o wuli k'o jɔ a sen fila kan. Comatex n'ale y'an ka fini dilan usine ye n'ale bɛ Segu mara la n'a dayɛlɛla tubabusan 1968 président Modibo Keïta fɛ. A ye kɛnɛyaminɛnw camanba sa ka di Mali dɔgɔtɔrɔsow ma. A ye kɛnɛyaso dɔ jɔ mun ɲɛsilen don ɛrɛndimi bɛ mɔgɔ minnu na olu furakɛli yɔrɔ ma. Ka kɔɔri bamayɛlɛmali usine belebeleba 2 jɔliw daminɛ. Kelen bɛ kɛ Bamako, kelen fana bɛ kɛ Kucala. Ka yɔrɔ kura jɔli daminɛ Kati sirakɔrɔ mun bɛ ni ɲɛsi diɲɛ laban subahana mansinw lakodɔnni ma. Ni nanzaraw k'o ma ko intelligence artificielle. Ka dɔgɔtɔrɔso belebeleba dɔ jɔli daminɛ mun b'a to maliyɛnw bɛ se ka furakɛ yen nɔ ka sɔrɔ u ma cɛ ka taa jamana wɛrɛw kan. O dɔgɔtɔrɔso belebeleba in ni nanzaraw b'a fɔ a ma ko hôpital de référence o baaraw kan ka ban ka bɛn ni novembre kalo tubabusan 2025 ma. Ka so 4 jɔ ni nanzaraw k'o ma ko logement sociaux k'o di an ka finitigiw ma. Ka cakɛda sigi sen kan n'a bɛ fɔ o ma ko SOREM Mali n'o bɛ ni ɲɛsi an ka dugu jukɔrɔ nafolow ɲinini ma. Ka Tawusa baraji belebeleba baaraw k'olu lawuli kura ye tuguni. Ka tile lajiginna Tawusa baraji jɔli daminɛna kabi Amadu Tumani Ture ka tile la février kalo tubabusan 2010 nka baaraw tun yobo yabara lakanabaliya fɛ tubabusan 2012. Assimi Goïta a ye Mali terrainw fana lawuli kura ye tuguni.
ka terrain sira da Mali ani Guinée ni ɲɔgɔn cɛ o baaraw fana k'o daminɛ. A ye usine jɔ mun b'a to Mali sanu bɛ se ka labaara. A ye lakɔliso jɔ lakɔliso mun bɛ ni ɲɛsin dugu jukɔrɔ nafolo kalanni ma. A ye UMPP usine fana wuli ka a jɔ a sen kan. UMPP n'a bɛ fɔ a ma ko usine malienne de produits pharmaceutiques. Ale ye usine ye mun bɛ dɔgɔtɔrɔ furaw de dilan. A ye Aravec baaraw lawuli kura ye tuguni ka tila ka Mali carte d'identité biométrique k'o fana baaraw daminɛ. Novembre kalo tile 14 tubabusan 2023 Mali faamaw y'u tɛgɛ kɛ Kidali la ka bamaciw gɛn ka bɔ Kidali. Décembre kalo tubabusan 2023 usine belebeleba mun kan ka jɔ ko Fata Kayi mara la o baaraw fana daminɛna n'o bɛ ni ɲɛsin kɔɔri de baaraw ma. Asimi Goyita n'a ka cɛdenw kɔni ka fangata la u y'a yira maliyɛnw na k'a fɔ k'u bɛ jamanakuntigi kalafiliw k'u kɔni b'o o labɛn ka bɛn ni février kalo tubabusan 2024 ma. Nka septembre kalo tile 25 tubabusan 2023 minisiri mun ɲɛsinnen don administration territoriale ma ani an ka fanga ka kuma lasebaga n'ale de ye colonel Abdoulaye Maïga ye ale bɔra k'a fɔ ko kalafili minnu kɔni doit dalen don ka bɛn ni tubabusan 2024 ye ko kalafiliw ko o tɛna bɔ tuguni o waati kofɔlen na ko sabula ko baasiw bɛ senkɔrɔla la. A y'a yira k'a fɔ ko kalafili kura kɔni bɛna don a da waati mun na u na bɔ k'o da jamana kɔnɔdenw bɛɛ lajɛlen kulo kan. An balimaw an tun bɛ fitinin mun don Asimi Goyita ka ko kan an y'o fɔ aw ɲɛna. Aw fana bɛ mun don Asimi Goyita kan a y'o fɔ an ɲɛna commentaire la. An ka video n'a diyara aw ye a y'a yira k'a diyara aw ye o b'a to an fana bɛ courage sɔrɔ ka video kura wɛrɛw kɛ sabu a bɛ yira k'a fɔ ko an ka video k'a ka di kanubagaw ye. A ye video fana tila ani maliyɛnden bɛɛ lajɛlen ni ɲɔgɔn cɛ. A y'a abonné an ka chaîne na n'a sɔrɔ i ma abonné i bɛ cloche fana activer o la n'an ka video kura nana dɔrɔn a tɛ fɔ i kɔ. Ne balimaw sodɔn yiridɔn yɛrɛdɔn ni ɲɔgɔn tɛ an b'a fɔ salamu alaikum wa rahmatulahi taala wa barakatuhu. Ala ka Mali dɛmɛ. Ala barika la o minɛn bɛ Mali bolo a minɛn b'a bolo mɔgɔ bagabaga tɛ an taara mɔgɔ lasira a minɛn b'an bolo ala tigɛ o bɛɛ maliyɛnw ka cɛsiri de parce que ni maliyɛnw ma sɔn o ma ni si tun tɛ se ka kɛ donc an b'o de an ko maliyɛnw fɛ n'an bɛ fɛ an ka kɛlɛ in kɛ ka jama basigi grève manifestation a terme arrangé